a y'a yira k'a fɔ Mali kɛlɛkɛcɛw Bukari kan dafalen bɛ giji min ye Mali kɛlɛkɛcɛw ko ɲɛta de bɛ kɔsegin tɛ sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Musa Bilali Sidibe ye a ko Diripa ale ɲɛmaaba a y'a yira k'a fɔ Mali kɛlɛkɛcɛw ye baara minnu kɛ waati tɛmɛnenw la Bukari ko ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ sabu ko hali n'i ye ko taabolo lajɛ o tuma ko min ye jateminɛ ye n'i ye san 2023 lajɛ i b'a ye k'a fɔ armée ye donni min kɛ Kidali kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko kɛra nisɔndiya belebeleba ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye banmanci minnu tun bɛ n'o ye rebelle CSPDPA ye i b'a ye k'a fɔ k'olu gɛn ka bɔ yen sɛbɛnnikɛla ko o kɛra nisɔndiya belebeleba ye u bɛ yɔrɔ min na an bɛ don min na ko bi o de ye Tezawa tan nin ye Mali ale ni Algérie dancɛ la sɛbɛnnikɛla ko k'a daminɛ Kidali k'u digi fo Tezawa tan nin sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ Mali armée i b'a ye k'a fɔ k'u bɛ ka taa ɲɛ min ye Solomani Dambele ye n'o ye colonel major ye a y'a yira k'a fɔ dugu ma jɛ ka ban n'i ye Mali armée lajɛ minnu bɛ boli sanfɛ wa minnu bɛ tila ka boli dugumana la Bukari bɛɛ lajɛlen n'i ka taabolo bɛɛ lajɛlen n'i ka taasira wa bɛɛ n'i ka baara don ni ka se ka nɔbɔ n'o de ye lakana baara ye sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ lakana min y'o lakana baara ye Mali armée o tuma ko dugu tɛ jɛ ka su ko abada n'u ma jugu ka hakilina jugu dana juguya dɔ Dakari min y'u ka kɛlɛkɛminɛw ye ni ko salo ka fara an ta kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Tezawa tan ni sira ye i b'a ye k'a fɔ dugumamɔgɔw ka munumunu salo fɛ Bukari k'u taara bi an ka kɛlɛkɛcɛ dɔw kan n'o y'u furew ye sɛbɛnnikɛla ko min ye janfa kɔnɔna ye o tuma u sara jamana de kunkɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye su kɔni k'a taara ni k'a lasago ka ɲa a kan ka kɛ cogo min na Bukari min ye duwawu ni baara minnu kan ka k'u ye Bukari k'u y'o bɛɛ lajɛlen kɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye Solomani Dambele ye a y'a yira k'a fɔ banmanciw jigiya kelen mun b'u la bi o de ye Tezawa tan nin ye sabu n'i y'a lajɛ ka bɔ Kidali ka se Tezawa tan nin Bukari min ye kilomɛtiri yiriga caman don a ko n'i bɔra yen ka ban i bɛ don Algérie de kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko Mali armée kɛmɛ ka daga kisɛ de da u da la bi Bukari min kɔni sigikɔ kɔni t'a la bilen sɛbɛnnikɛla ko i ka sɔn fasoden ɲumanya ye walima i ka taa kɛ Algérie ka ye walima i k'i jɔ k'i nigɛnɛ karaba Bukari ko kɛnɛ olu de dayɛlɛlen bɛ min ye colonel major Solomani Dambele a y'a yira k'a fɔ ko bolokɔni kelen tɛ bɛlɛ ta Maliden kelen-kelen an bɛ don min na ko bi Bukari bɛɛ lajɛlen ka kɛ sababu ye ne ka kɛlɛkɛcɛw dɛmɛ o tuma ko kɛlɛkɛcɛw bɛ fɛn mun na k'u bɛ k'a kɛ jamanadenw de ye ko hali n'u ye fini ta jamana lakanani kɔnɔna la nka min ye anw jamanaden sibiliw ye k'anw fana jɔyɔrɔ bɛ yen min ye Masa Solo ye a y'a yira k'a fɔ n'i ye baaraw taabolo lajɛ ko Mali armée ka baara taabolo ka ɲi fo k'a dama tɛmɛ ko maa jigila kana tigɛ maa kana yira Mali armée ye kalenkan min kɛ k'a bɔ a bɔ a sira fɛ min ye banmanciw ye tɔɔrɔ jugu min ta ni ka se ka falajɛsɛgɛrɛ a y'i da don o la janfa minnu kɛra min ye k'an yɛrɛ kɔnɔna ye ni ka kibaruya ta ka d'u ma k'a yira k'a fɔ n'i ye sɛkili foroko kɛtɔla ka maa min kun suwa kabakurun ka janfa b'o la maa minnu ye janfa ta ka jamana sɛgɛrɛ k'u dɔnna tigɛ taara ka da u kan wari k'u na kɛ ka maa tɔw ladi fasoden ɲumanya hakilina ko bɛɛ lajɛlen de kan k'o k'i taama ɲɔgɔn ye n'o ye AES jamanaw ye Alliance des États du Sahel n'i y'a ta k'a lajɛ e ko u ka force conjointe o kɔni o wulilen bɛ k'i jɔ a sen fila kan n'i y'a ta k'a lajɛ min ye la zone des trois frontières jamana saba in o dancɛ minnu bɛ o jamana saba in ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye libita ko gourma ye a bɛ se ka don bala cogo min na wa min y'a kanango ye ka se ka o jirɔja i b'a ye k'a fɔ baara ninnu a bila an bɛ o minɛn kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ min ye kari tɛmɛlen n'o bɛnna octobre kalo tile 13 ma san 2024 wa n'i y'a lajɛ fana secteur min bɛ n'o yɔrɔ n'a bɛ wele ko Duna o filɛ nin ye Mondoro commune kɔnɔna na Douanzan cercle a b'o de fɛ i b'a ye k'a fɔ min ye jatigɛ walekɛlaw ye n'an k'u ma ko terroristes olu i y'a dɔn u fura dama n'u ma moto sara da ɲɔgɔn nɔfɛ u bɛ mobiliw de da ɲɔgɔn nɔfɛ waasa ka taa bingani wale ta ka fan dɔ jamana fan dɔ mɔgɔw sigibagaw sɛgɛrɛ o ko in ka se ka o kunbɛn o baaraw de bɔra ka kɛ an ka force conjointe fɛ n'o ye AES jamanaw ye olu ka wulikajɔ Douanzan o cercle kɔnɔna na wa n'i y'a lajɛ k'u sɔn ta k'u biɲɛ ta k'u kun ci k'u dafara ni minnu sela ka minɛ olu ka minɛ k'u ɲininka gundo sɔrɔlen kɔ k'u kun ci k'u dafara baara banna n'i y'a ta k'a lajɛ min ye libita ko gourma ye ka taa se min ye jamana saba o dancɛ kɔnɔna ye anw ka jamana ɲɛmaaw ka taa se finitigilakaw ma nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen k'a sɛbɛntiya k'a kɔkɔrɔma don k'a lajɛ bɛɛ lajɛlen ye an ka sɔrɔdasiw ka jalatigiba min bɛ yen bi bi in na n'a bɛ u ka ɲɛmaaya la n'o an k'a ma chef d'état major des armées n'o ye Baru Kolontigi ye général de division Umaru Jara ale ye nin kɔrɔfɔ bɔ ni k'a sansalama a y'a jira kɔni ko ni terrorisiw kɔni k'u tun n'u ka waleyajugu kɛli dabila ka ɲɛsin jamanadenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye
ayesi jamanaw ye min ye sordasiw ye ayesi to ala olu fana bɛ wuli ka jola min ye ni terroriste nunu ye k'u bɛlajɛlen k'u taɲɛ k'u bila lahara sunɔgɔ bambali ni y'a lajɛ min ye ni jamana saba ye u ka tigɛ di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na k'a minɛ a ko daminɛ kana se sisan ma ayesi yɛrɛ ni fiyɛla la waati min na kana se sisan ma terroriste dama min n'o kɔni n'o bɛ sula bi o hakɛ o de ka ca min ye général Umaru Jara ye a y'a jira k'a fɔ min ye Gawo fana ye min ye octobre kalo tile 17 ye Gawo mara kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ k'anw ka sanakulun olu kɔni wulila ni ka yaala daminɛ n ka jamana bɛ n sago la o kɔni ni sanfɛla n'o danganiya b'i bolo jɔn ko ala i ni yanba ko caman kɛ o sɛbɛ i b'a ye k'a fɔ min ye pick-up dɔ ye o yela anw ka dronew fɛ e ko o m'olu kɛ finfinkuru ye wa min kɔni n'a kun sɔnsɔn bɛ mugu la ka tila k'a sɔsɔ taji la min kɔni kun n'a kun labɛn bɛ k'a bɛ taa di jatigɛwalekɛlaw ma n'o ye terroriste ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni u daji la hali sini mɔgɔ t'a dɔn u yɛlɛna sana u yɛlɛna dugu la nin ko kɔni a kɛ mɛ nisɔndiya da ye n'i y'a lajɛ fɔlɔ n'i ye waati tɛmɛlenw lajɛ jɔn ko ala sanga n'a ka waati an b'an tɛgɛ bila an da yan k'a kin k'a sabu kɛ mɔnɛ min b'a la ka don finitigilakaw la nka bi na i b'a ye k'a fɔ min ye ko ye e ko taabolo dɔnsen yɛlɛmana ko ye min ye bamanjiw ye u kɔni u b'a la ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ sa a tɔ kɛlɛman an bɛ den an bɛ taa bɛn dugu dɔ kan yanni sɔrɔdasiw bɛɛ na wa sɔrɔdasiw fana mana wele fana n'u nana i b'a ye k'a fɔ a ko a bɛ kɛ kunkɔrɔta ni kunnawolo ye